Salam alaikum, permettez-moi. Salam alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Nous sommes aujourd'hui, quelle est la date? Seconde, nous sommes le samedi 15 avril 2022. Exactement, permettez-moi, je suis au garage, je suis venu faire l'entretien du véhicule. C'est pourquoi vous entendez le petit bip là, donc ne soyez pas distraits par le petit bip. Il y a une attaque imminente qui se prépare contre le Mali. Je dis bien une attaque imminente qui se prépare contre le Mali par la MINUSMA. Maintenant, Kanabobi, d'abord, on met belle et fofolo, ka befo, ka bewalimandon, ka malien den befo, ka frafin den befo, ka befo ici gerola. Donc, 600 den signimbe, nana garage la kana mobile entretien ke. Voilà, donc, fin d'année, on a moulu, ka mobile la die, ka mobile dilanga bla, segmanga, ka pouvait dire croire. Donc, c'est une bonne là. Donc, après la manga dans la main, ne soyez pas distraits. Hein? Donc, il y a un la main quoi, je suis au garage. Nous avons un volet 100. Au début, nous avons gagné, comme c'est quand sort. Nous avons kibaraj manebe. A donné kola ka a nyafonye. A dombra do de be minisma la. A djanyon do de be minisma la. Au de wuleli ke. Ko ka ke chogo bela ka an kana bo famaw ma. Ko ka famaw la lonia la. Ko kodo be sena. Ko mbe sena. Ko minisma konla la. Hey. Albi. Na fola ko alabe malin fe mo chama be tlongela. Na fola ko alabe mali fe ko ala re bolobe maliko la mo chama madala. Salam alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Mikasa sukasa nga foli be beye au sigiro la Mali kono ani Mali koka nga frafinde be la genefo ka an somogo munu be koka ko bela genefo kan jenyon fo kan baraga nyon fo sungolo laban fanga atali fanga ala ka noya slame bela geni aka ala ka sun ani selu ala ko mini ala ko blaminje ala ko kaysinye sigi ala ka hine anga trabagola aya jija aka tiamisini ka jenyoye aka tiamisini ka atamanyoye yai touré refereni ani complètement nana ka bon Nigeria tara fan chamata ka beniselier ni ala sonama amina andama ka ofenena mais yano che ma nyina o fe beka jenyoye ka tiamisini beka tamanyoye ka tiamisini cheikh cheme dara ka fura na fama fura barkama fura be jeliko ka jeli sanya furambe farsoko ko ka farsoko sanya furambe bana sama ka bo aw kono ka nogoya ni kenya di donc beka chesri chamisin ko la no bolay balmo kibarambe jamana kono abe mo la siran koy kibarambe jamana kono abe mo bo ajaka mais John ni ka fento ala bolo iti siran foy denglenye John ni ka ko seme ala la iti siran foy denglenye John ni ningunda ala tega kono ala mi fentigi ala mi san ni dugukolo da ite siran foye fendo de be sena ala yere de yake bi sungolo ban barkana nemala jonyuma do en wele ala ka jonyuma do en wele ka fonyo ko keita akanyi ki dakana boka kuma do fo ko kodo be sena moye mune ko minisma kuyi exercice de simulation kuyo de programmer exercice de simulation koroedi. Exercice de simulation koroe. Kame jatemine ke kan an laben ka kodo kumbe. Na ko bena senga amadon an tagabulu be ke miye. Mogo munu nana ko kana la paix assurée Mali kono. Mogo munu nana ko ka ben sabati Mali kono. Olu ko kube tagabulu do latige ni bengali kela donc olu ba don 600 minusma ba don koko do be na kemala minusma ba don koko do be kala ben minusma ni do be nyon bolo hey depuis ben ba ka minusma ko kelela ndu mankana bongo min fara benga mais bi nyaba la ko ben ka kele tiens bala ngame ben le cerveau de Mayera wolo debu kanyemo ko ben le cerveau
ngame bendima. Donc, ame MINUSMA go kumam nane, Assimi Goïta ame sungalo de la. Assimi Goïta malion danbe aide la. Nia e anya fo ko MINUSMA mandat kana renouveler ni nedo. Nia e anya fo domina ni ça remonte à 9 mois. Avec Kalo Konondo Bobi. Abdoulaye Tara domina. Nia fo Assimi nganye filiba deke. Ngo filiba yan soro. Anu ngana do angana ton MINUSMA ka mandat ka renouveler. Aye code de la main. Ni kuma fola anye bi. Mais code be Sénat. Allemagne willa. Allemagne taro yini yorojuma. Allemagne taro yini Niger de. Hey Malion. Africain. Code be Sénat de Malikola. Wallahi bilay code be Sénat. Wallahi neni alache code be Sénat. Américain nana Burkina. Aye kuma la mekanye. Américain yu jigoro ke Burkina. Koube Burkina sera sous formé. Koube Porso formé. Koube Janamou formé. Américain yu ka société privée de Blakata Burkina. Anyo kumaka dongo. Allemagne meka aka sera sous Blakata Niger. Entre donnant la bi. Communisme beka exercice de simulation ke ka ladje ni bengali ke la malika. MINUSMA barake don bese ka la bombe maliko no chogodi. Ko tungo folo. MINUSMA e mou proposé ko kulata Sénégal. Ko baraka don ko la ko Sénégal main ko parce que tasma be Sénégal 600 ko no de kubu Blakata la Guinée. Doumbia mena kana bo je vais maintenant mesika ka nazara kana o ka mekani. J'ai un ami, un collaborateur, un patriote qui m'a appelé tout de suite. On a discuté. Il m'a dit Keïta, depuis hier, je cherche à rentrer en contact avec toi. Je lui ai dit ah oui, c'est vrai parce que je dors tard dans la nuit. Pour avoir un petit temps de sommeil, je suis obligé d'éteindre mon téléphone. Donc beaucoup de gens, pour eux, mon téléphone, mon numéro ne marche pas. Pas du tout, mon numéro il marche. C'est parce que tout simplement, j'éteins mon téléphone quand je vais au lit. Sinon, je ne pourrai pas dormir. Et si je ne dors pas, que je tombe malade, votre serviteur ne sera pas en mesure de vous donner les informations, ne sera pas en mesure de vous aider par rapport au tiamicine. Donc j'ai besoin d'un minimum de repos. Pendant ce temps de repos-là, j'éteins tous mes téléphones. Voilà. Donc, j'ai éteint mon téléphone. Il dit qu'il a cherché à me joindre hier, il n'a pas pu. Donc ce matin, enfin pas ce matin, c'est tout de suite là, ouais, on a encore le matin, c'est tout de suite qu'il vient de m'appeler. Il vient de m'appeler tout de suite et il me dit, la situation est grave. Je dis, qu'est-ce qui se passe? Il dit, il y a une tentative de déstabilisation qui est en préparation contre le Mali. Et imagine qui est à l'origine de cette tentative de déstabilisation. Je dis qui? Il dit c'est la MINUSMA. Je dis tu dis quoi? Il dit la MINUSMA est impliquée dans la tentative de déstabilisation du Mali. La MINUSMA est en train de préparer un exercice de simulation d'évacuation de son personnel au cas où le Mali serait mélangé. Au cas où le Mali serait attaqué. Donc si la MINUSMA fait un exercice de simulation d'évacuation, cela veut dire que la MINUSMA sait que quelque chose se prépare contre le Mali. La MINUSMA n'est pas étrangère. Alors la question est de savoir à qui profite la déstabilisation du Mali, à qui profite le crime. Les États-Unis qui viennent d'envoyer des mercenaires au Burkina Faso, la France qui n'en démord pas, Alassane Dramane Ouattara qui donne un coup de main à cette tentative de déstabilisation. Donc j'interpelle les autorités du Mali. Souvent on dit la force des réseaux sociaux, c'est la dénonciation. Les réseaux sociaux, par moment, il y a des informations, c'est vrai, tout à azimut, on donne. Donc, on se pose la question, donne-moi une seconde s'il vous plaît. Il est important pour nous de réfléchir. À qui profite la déstabilisation du Mali? Ou du moins, à qui va profiter la tentative de déstabilisation du Mali? À la France? À l'Union européenne? Aux Américains? À Alassane Ouattara? La question, on doit se la poser. Mais nous allons approfondir notre réflexion pour mieux comprendre ce qui se joue. Les Américains ont débarqué une milice privée, une armée privée au Burkina Faso. Pourquoi c'est maintenant que les Américains choisissent
d'envoyer une milice privée au Burkina Faso au motif de former les policiers et les gendarmes burkinabés. Ça, c'est le motif officiel. Parce que nous connaissons ce que... Parce que les Américains peuvent infiltrer le Mali à partir du Burkina. Avec ces mercenaires qui, soi-disant, sont venus pour former les Burkinabés. Mais en réalité, quand vous regardez ceux qui sont venus pour former le Burkina, en réalité, puisque le Mali est en de bons termes avec le Burkina, il serait facile pour les Américains d'infiltrer le Mali à partir du Burkina, d'entrer au Mali à partir du Burkina, avec ces soi-disant. Parce que si jamais on les tue, on les attrape, on ne dira pas que ce sont des soldats américains dont l'Amérique n'a rien à voir dedans. C'est ce que je vous ai expliqué la dernière fois quand j'ai appris ça. Donc Assimi Goïta Mankana Bobi, M. Sadio Kamara, M. Morbo Kone, patron du renseignement malien, il faut regarder du côté du Burkina. Il faut orienter nos drones du côté du Burkina. Du côté de la Guinée, du côté du Sénégal, du côté de la Côte d'Ivoire. Il faut renforcer notre capacité de surveillance. Parce que les Américains, je le dis, je l'assume, les Américains vont passer par le Burkina avec ces mercenaires qu'ils ont envoyés au motif de former. Je ne voyais pas trop, c'est maintenant que je commence à comprendre. Bourama Traoré, pourquoi toi-même tu ne demandes pas aux dirigeants de... Moi j'ai choisi de parler aux dirigeants maliens. Pourquoi toi-même tu ne demandes pas aux dirigeants de la MINUSMA? C'est ça qui est le problème chez vous. Vous êtes prêts à écrire des commentaires, mais chacun n'a qu'à jouer son rôle. Tu viens dans mon direct et puis tu veux me donner une orientation. Pourquoi toi-même tu ne parles pas aux gens de la MINUSMA? Tu sais écrire gros français, non? Tu connais le site de la MINUSMA, non? Il faut écrire à la MINUSMA, mon ami. Moi, j'ai choisi de parler à mes dirigeants. Toi, il faut parler à la MINUSMA. Tu ne viendras pas de me dire ici à qui je dois parler. Voilà. Alors donc, j'insiste. J'interpelle nos dirigeants. J'interpelle Morbo Kone, le patron du renseignement malien. J'interpelle Sadio Kamara, le responsable de la défense. J'interpelle le président Assimi Goïta. Voilà ce qui se prépare du côté du Burkina Faso avec ces soi-disant militaires privés qui sont venus des États-Unis. Avec ces soi-disant militaires privés qui sont venus des États-Unis pour former les soldats burkinabés, pour former la police burkinabé, la gendarmerie burkinabé. On peut vous dire, voilà un effectif de 200-300 personnes qui viennent pour former vos militaires. Mais parmi cet effectif-là, il y a 5 ou 10 qui sont là pour des missions d'infiltration et de déstabilisation. Voilà ce que moi je retiens de la présence américaine. Ils n'ont jamais rien fait de bon dans leur vie depuis qu'ils interviennent dans les pays. Ils ne sont pas prêts à accepter que la Russie ait la même mise sur nos matières premières, c'est-à-dire notre richesse au niveau du sous-sol. L'Amérique n'a plus les moyens. L'Amérique, son sous-sol ne suffit pas. D'abord, l'Amérique n'en a pas assez. L'Amérique est en train de perdre l'Arabie Saoudite, qui était sa chasse gardée. L'Arabie Saoudite a signé un important contrat avec la Chine. L'Arabie Saoudite travaille avec la Russie. L'Arabie Saoudite n'est plus désormais la chasse gardée des Américains. Et les Américains ont vu l'échec pathétique de la France dans le Sahel. Et les Américains ne veulent pas perdre le Sahel parce qu'ils savent ce qui se trouve dans le Sahel, dans le sous-sol. Donc, les soi-disant militaires privés qu'ils ont envoyés pour former la police et la gendarmerie burkinabé, ce n'est que la poudre aux yeux. Voilà la réalité qui commence à sortir doucement, doucement. Donc, la MINUSMA est informée qu'il y a quelque chose qui se prépare contre le Mali. La MINUSMA est impliquée dans ce qui se prépare contre le Mali. La MINUSMA sait ce qui se prépare contre le Mali, mais la MINUSMA, au lieu de rester dans sa mission première, c'est-à-dire maintenir la paix, elle devient désormais complice d'une tentative de déstabilisation du Mali. So madame ni d'autres me kumana son ni ntike moko kamwele ni demsen d'autres me kakuma nya yira la ngo constitution projet MB mon constitution voté la dongo don moi Francisco kuma bani mon constitution voté la dongo do
kuma langolo febe Sénat ngoyo kuma langolo bani odo. Mais problème est Sénat, j'ai toujours dit j'ai toujours dit ils feront tout pour ne pas que angata élection na. Ils feront tout ou ba ke chobela pour que référendum ni kanake. Ou be ka fere be de la tige. Muna ni kuma bola 600. Muna américain yu yere soro Burkina. Muna allemand be ka bo ka tout sigi Niger. Au lieu de allemand ko ka koso nu ka kasa kata Allemagne ou te kan kata Allemagne. Ou be ka ku ka tout sigi Niger. Nala solama shunna vidéo bembolo. Preuve bembolo. Mina bona e ka yira ni ala shunna direct la tige. Mina bona e ka yira ola. Muna allemand au lieu de kata directement au ka sigi katuka jamana la muna butu sigi Niger. Muna France tara sigi Niger. Muna américain tara Burkina. Et si ça minusma beka simulation ke ka tarabolo do sigi singa na fola koko do kunkarla malika minusma ka personnel bi se ka bochugo mina. Donc Malion amun beka asimi kele aka kele fude ni ne tien. Amunga transition kele aka transition kele na fofo dengeli tala. Tien fleni. Fembe singa a fleni. Fembe kalabe malikama a fleni. Bengalim beka labe malikama a fleni. Minusma simbala. Ode ato nyafo dongo. Mon depuis minusma aya e droit de l'homme ko be sena net ndado ala tunguni muna. Parce que ni fin do nyini fama o fait. Ni oluko kuba don, uluba do be femuna, iba to be muna oba don obolo. Domina Ambola Abdoulaye Maïga ye kuma bafo domina Nations Unies la. Minusma reconduit la domina a nyakalo konondoe. Mais na amman yere kalama na man yere don. Namba don kani animunu kuma la nulu horonde u jogo anu ma don. Mais animunu be nyongona o te horonde nte u ni horo yama delika sigitlekele sokele ngono. Uni horo yama delika sigitlekele sokele ngono. Horonde ntuye. Horon tuye. Parce que Abdoulaye ye kuma fait fort. Horon dembe a kuma kanga dokuna kanga to hakeli la. Mais malgré Abdoulaye ye kuma mfo, malgré que Abdoulaye ka kuma kofe. Anye fenwara minusma kola. Galontika be sena albi. Nia ye anya fongo minusma kata nine kamade do. Nia ye ango ko minusma kata ubeka galontika mke ni droit de l'homme ni critiquerata ko donc ubeka ku laben coréen fan fait. Ni rebelle ou be fait ka rebelle nous anya foye dongo anga direct la ngo mercenaire chama na fara demsenuka ama fo an kun fait mais en tant donc communisme rebe impliqué en tentative de déstabilisation là. Donc Malion ni ben ko au ma dongo do kauka bo ko ka ministre genga bo malikono Malion ayake ala kamani sungolo bana activité au bena lancé na fola dongo do kanga minusma gen wallahi neni ala che moshika na tuika so beka boka minusma blasa parce que na ma bo na daga chila encore beba yere nyini na daga chila encore beba yere nyini na poila dongo do beba yere nyini oh ba mano ba fo ni somina ko ibe ka nyene mini ibe son solution ni ka be anya be nyene mini na tolala Anyabe jejugu na tolala. Anyabe laben jugu na tolala. Anse kan sigi. Ko laben kana an goshi kan an nada. Anbe joka laben kumbe. Ka kumbe ni fenye uma sigi ni muye. Bru AI sabali malion angan tabo kumaka. Kuma ambe sola. Fanen ni banen ambe sola. Anye ala jugu doye. Aken me ka rebla rezo kan. Kalbe toblika koga silame o jonimo koko luga suntige ebe siramka siramu dangande do ala siramu haramuya ara eremu bolofen haramuya ki reka jelatige haramuya parce que ebe siramka iba fe ka andon taku bla iko ko o sira tama yere fere ni kolangolo ko edebe toblike ko ka malion suntige noe malion mase ka fen wara soro Koka ti noro o kumalangolo ni o fenlangolo ni o barajugu sungalo ban na malien do ye tan soro katire intereso la do rebe anye ayeko animateur do be ko le re atikela moko wele re ko kumala
mais ni a ɲininka don a b'a fɔ k'a bɛ sunna ni y'a ɲininka a b'a fɔ k'ale tɛ mɔgɔ juger ni y'a ɲininka a b'a fɔ mais ala ko jɔn o jɔn n'i bɛ sira dɔ kan e mun b'a a tigi encourager a n'a tigilamɔgɔ ala t'a to a si la ala y'o fɔ sɔnni maliyɛnw ka t'i nɔrɔ o la o a fɔla k'a ka wari di ko k'an ka sɔrɔsiw dɛmɛ sɔnni a ka taa fɔ a bɛ 1,000,000 ni 10,000 ni 100,000 ni 50 di ka taa don fɛn na fɛn nafa tɛ fɛn minnu na ala yɛrɛ ko k'a tigilamɔgɔw ka tobili kɛtɔ la ko a nɛn ala bɛ nɛn de bɛ bɔ a sɔnni na k'a k'a ka tobili kɔnɔ aw bɛ t'o minɛ k'o dun k'a ye sun tigɛ n'o ye aw b'a disi gosi n'o ye n bɛ ala deli aw ka tobi sɔnni aw ka weleli don cɛ aw bɛ nimisa aw ka kokɛtaw la maliyɛnw bɛ t'i nɔrɔ o ko langolo de la nafa tɛ fɛn minnu la barika tɛ fɛn minnu na fɛn minnu yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye k'i jeni sini mais an ka jamana bɛ ka coron o kuma fɔli kuma langolo dɔrɔn de bɛ fɔ donc an b'a ɲini maliyɛnw fɛ min na ka kuma burukinabew bɔra don min na ka fɛn fɔ u ye marifakan dɔrɔn mɛn burukinabew bɔra don min na an bɛɛ y'a ye u bɔra ka burukina minɛ ko ni k'i bɛ se ibrahima i bɛ se burukina bɛɛ de ma maliyɛnw an ka fɛn kɛ min ka jugu ni burukina ta ye maliyɛnw an ka taa minisuma minɛ k'a bloquer n'a fɔra don min na ko activité bɛ yen an kana to minisuma la minisuma k'a gɛn k'a bɔ yen a sɔrɔsi fɛn fɛn bɛ jamana nin kɔnɔ n'u bɔra yɔrɔ jan u si kana to yen tuguni u bɛɛ ka taa Sadio ko Mali bɛ s'a yɛrɛ kɔrɔ maliyɛnw ɲɛ b'a la ko Mali bɛ s'a yɛrɛ kɔrɔ Mali fɛnɛ bɛ s'a yɛrɛ kɔrɔ ni ala sɔnna a ma bi su in na an bɛ direct kɛ ni preuve ye an bɛ direct kɛ ni daluyaw ye k'a yira aw la ni ko an ka sabali an ka tulo ma da an ka sabali an ka tulo ma da an ka hakili to an yɛrɛ la an ka hakili to an ka jamana la salamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh ala ka tile yɛrɛ siya à très bientôt